An ka ɲɔgɔlɔnbɔla dɔ bɛ yen, Tilaba Samakɛ, n y'a ka laseli dɔ ye bɔlɔlɔ sanfɛ Falaye. A ye hakilimaya kuma fɔ, a ye tiɲɛ fɔ. A ko an ka jamana kɔnɔ yan Falaye, a ka gɛlɛn i ka waritigi ye, i ka nafolotigi ye, i ka senkola ye, a ka maa ta k'i bɔ baara la, k'i don baara la, k'i kɛ fɛn ye, i ka se ka wuli k'i jɔ i yɛrɛ ye. K'u bɛ se min kɔni na kosɛbɛ, u bɛ se ka miliyɔn 1 d'i ma, u bɛ se ka miliyɔn 2 d'i ma. N'i taara, n'i y'o dun ka ban, i bɛ tila ka segin ka na. E nɔrɔlen de bɛ to olu la, u tɛ fɛn di min b'i bɔ nɔgɔ la Falaye. O y'a to sɔgɔmada in na, an bɛna an da don sifinw ka kuma na Falaye. Fɔlɔ nafolotigi, fɔlɔ baana, fɔlɔ setigi ani bi nafolotigi ani bi sifinw, olu ka ko bɛ cogo di Falaye? Anw fɛ yan, fanga o fanga nana Falaye, a bɛɛ ko denmisɛnninw, a bɛɛ ko u ka ɲɛta, a bɛɛ ko k'u ye jamana siniɲɛsigi ye. Bi dun, an ɲɛ bɛ mun na? Funankɛninw de fana bɛ fanga la dɛ Falaye. O kɔrɔ ko olu man k'a fɔ tuguni ko denmisɛnninw ka siniɲɛsigi. Olu kan ka fɔ de an ka jɛ, an ka baara kɛ Falaye, an ka wuli k'an jɔ, k'an cɛ siri. Degun jumɛn bɛ bi denmisɛnninnakaw kan Falaye? Kɛmɛ kɛmɛ sara la, i bɛ taa sɔrɔ 65 minnu si bɛ san 15 ka taa se san 19 ma Falaye, olu si ka baarako gɛlɛyalen don an ka jamana kɔnɔ bi. Sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ kalankɛbaliya min ye fantanya dɛsɛ, o y'a to yiriwali ni cɛsiri ka se ka kɛ ka denmisɛnninnakaw ka baaraw k'olu don ba la. O bɛɛ kɔfɛ, min ye sifinnakaw ye Falaye, dugubaw kɔnɔna na, te min n ye diplôme sɔrɔ, n bɛ nin ɲini, téléphone fila b'e bolo, jakarta b'e bolo, olu si tɛ ban fiyewu. Nka e ko k'e tɛ baara la, e bɛ dumuni kɛ, siyɔrɔ b'e bolo togoda la Falaye. Sifinw sigilen don mun na? Ni samiya banna, gɛlɛkan baro, yaala min ye ka taa tunga la, olu ka baara ye o ye. An yɛrɛ k'u ma yan ko tilemakɛlaw. Nin bɛɛ lajɛlen, fɛɛrɛ ni dabali ni cɛsiri ni wulikajɔ ni ɲini kɔnɔna na Falaye, nin bɛɛ bɛ se ka kɛ baarakɛlaw ye, nin bɛɛ bɛ se ka baara sɔrɔ, sabula anw ka jamana kun fa kun, a bɛɛ lajɛlen ye baara ye. Hakili jagabɔ ka se ka baara di maaw ma, a n'a fɔ min ma baara, olu tɛ kelen ye Falaye. Kɛnyɛrɛye tigilamaw de kan ka caya, min ye baarakɛbolow ye, k'olu sigi sen kan Falaye. E k'a lajɛ kɛ, anw fɛ, an b'a fɔ min ma ko milliardaire, a joli bɛ yen ko usine b'a bolo, maa 100,000, maa 20,000, maa 10,000 ni hali maa 1000 bɛ baara kɛ yɔrɔ min kɔnɔna na Falaye, a ka dɔgɔ. Sifinnakaw bɛ mun fɛ? K'i dulon maaw la, ka tugu olu kɔ, u ka te wuli, u ka jitaw, u ka namasasanw, u ka lemurubasanw, n'u ka min ye k'u ka mobilibaw boli Falaye, ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ, k'a sɔrɔ i yɛrɛ si bɛ ka birinti. I bɛ k'a fɔ min ma ko grand frère, i bɛ taa sɔrɔ i dɔgɔnin jugujugu don. K'o bɛ yɛlɛma cogo di? Fanga kan k'a lajɛ Falaye, mun bɛ ka kalan anw fɛ yan? An bɛ ka kalan sugu jumɛn kɛ? An ka siniɲɛsigi ye mun ye? An tɛ k'an yɛrɛ kalan, an tɛ k'a ɲini k'an yɛrɛ ɲɛdɔn, an tɛ ka fɛn ye tabiya ni taabolo ni jamana sigilen don danuya minnu kan, an tɛ ka kalan k'o la. An bɛ ka kalan kɛ kan minnu na Falaye, u bɛ taa wolo mun na? Denmisɛnnin minnu tɛ baara sɔrɔ, denmisɛnnin minnu tɛ taafan sɔrɔ, denmisɛnnin minnu na sigi kare kɔnɔ, bɛɛ lajɛlen ɲɛ corolen don. K'o de la mankan ka ca anw fɛ yan. Baarakɛbali mana caya yɔrɔ yɔrɔ Falaye, mankan bɛ caya yen, sabula bɛɛ bɛ sigi k'i ɲɛ jɔ ma fanga ani maa minnu b'a sɔrɔ olu yɛrɛ bolo sɔrɔcogo nɔgɔman na, k'a sɔrɔ u ma degun sɔrɔ, u ɲɛ bɛ jɔ olu de la. Wa u bɛna ni mun ye? Dimi, funu. Wa sira o sira bɛ yen, n'o donna o tigi kɔrɔ, u bɛ taa n'o ye. Terrorisiya b'o la, binkanni b'o la, bɔsi tigila b'o la, ka don kɔniya ni juguya ni kojugukɛw bɛɛ lajɛlen, o bɛ sɔrɔ o de fɛ. O de la ɲɛmaaw, u bɛ fɛɛrɛ minnu sigi Falaye, ko baara ɲini yɔrɔw don, baara sɔrɔ yɔrɔw don, k'an k'a f'u ɲɛna dɔrɔn k'u k'a jateminɛ. N'u ko ko maa ta bɛ yen Falaye, u ka kare kɔnɔnaw lajɛ. Baara bɛ ka di, nka n'a fɔra hali sini ko jani mago bɛ maa fila la Falaye, maa 100 bɛ na n'a ka sɛbɛn ye. Gouvernement kan k'a lajɛ mun kan ka baara bi, yanni nin denmisɛnninba bɛ ka sigi ten k'u sen fila da u bolo kan Falaye. Ji bɛ anw fɛ yan, dugukolo bɛ anw fɛ yan, hakilina ɲuman kan ka kɛ anw fɛ yan bi. Bɛɛ lajɛlen tɛ se ka taa biro kɔnɔ, wa biro kɔnɔ baara fana tɛ se ka bɛɛ bɔ nɔgɔ la Falaye. Sifinw fana, jɔyɔrɔ bɛ minnu bolo, sifintɔn bɛ minnu bolo, u man ka kɛ tɔnɔmadali ye, u man ka kɛ nafolo ɲini ye, u man ka don ko la ko min bɛ taa dugudenw sɛgɛn, ka t'u yɛrɛ kɛ wara fagabaliw ye Falaye, ka ɲɛmaaw to yen, ka dugutigiw to yen. ka kabilatigiw to yen, ka perefew to yen, ka mɛriw to yen, ko bɛɛ lajɛlen ko ko sifinw, an k'a fana jateminɛ dɛ. An ka marabolo dɔw bɛ yen bi, a ko tɛ se ka lakali yɛrɛ. Sɔgɔmada in na, an b'a fɔ minisiri ɲɛna Falaye, denmisɛnninw ka tɔn min sigira nin waati laban in na, an ye denmisɛnnin caman lamɛn jani yɛrɛ sanfɛ yan. U ye mun fɔ an ye? Sɛnɛkɛyɔrɔ ko, baganmara ko, u ka togodaw la, u yɛrɛ bɛ se ka fɛn minnu kɛ k'u yɛrɛ yiriwa, u b'o fɛ ni projet ye, u b'o fɛ ni séminaire ye, u b'o fɛ ni kuma muguba in ye, u b'o fɛ ni faamaw nɔfɛ tugulijɛ ye don o don. Sabula an ye kelen yɛrɛ sɔrɔ Falaye, sifin ɲɛmaa don, nka ale yɛrɛ ye pompiste ye, a bɛ Sankaw fɛ yen. An ye dɔ fana sɔrɔ, ale bɛ baara la, nka a mana tila o la, a bɛ taa sikɔlɔ tɔmɔ, a bɛ taa si dili bɔ, a bɛ si baara kɛ. Nka o min filɛ nin ye bi, o degun bɛ ale la, sabula basigibaliya bɛ yen. Falaye, an ye kelen fana sɔrɔ, o fana bɛ Duwansakaw fɛ yen. Olu yɛrɛ b'a fɛ ka min kɛ, o bagan mara yɔrɔw, o bagan tulon yɔrɔw, u ka sɛnɛkɛ yɔrɔw, olu si tɛ se ka sɔrɔ bi lakanabaliya. Fɛɛrɛ jumɛn bɛ se ka sɔrɔ ka ninnu bɛɛ lajɛlen yɛlɛma? Nin dugukoloba in halakilen filɛ nin an bolo nin Falaye, n'i y'i jɔ ka Bamakɔ lajɛ, ba fan n'a fan, baara kelen t'a kan min bɛ se ka yiriwali kɛ ka di mɔgɔw ma. U kan k'a lajɛ, n'o tɛ m'u bɛ bɔ ka mun fɔ kuma caman, an ye san baara 100 000 sigi sen kan, an ye nin baara di maa ma. N'i y'a sɛgɛsɛgɛ Falaye, a baara dɔw la yɛrɛ, a dɔw tɛ hali 5000 sɔrɔ. An k'a lajɛ, an ka falen kan, an ka yɛlɛma kɛ. Denmisɛnw, an ka baara ɲini ka d'u ma, u ka baara yɛrɛ kɛ, u ka bɔ maaw nɔfɛ maaya la, u ka bɔ maaw nɔfɛ tuguli la, u ka bɔ tasataw la, u ka bɔ jisanw na, u ka bɔ dumunisanw na, u ka bɔ mɔbiliboliba fu ninnu na. Falaye, u bɛ k'u jigi da minnu kan, a n'u m'u farati, baara bɛ ban ka sɔrɔ u ma baara sɔrɔ dɛ. Sɔgɔmada in na, minisiri min bɛ baara ni baaradege kunna Falaye, nin y'ale ka jansa ye, ko a ka APEJ, a ka ANPw, a ka FAFPAw, u ka baara yɛrɛ ɲini ka di maaw ma, an bɛ se ka min ye an ɲɛ na, o ka fisa sɛbɛnba bɔ ninnu ye min bɛ taa wolofɛn na, i yɛrɛ tɛ se k'i bolo da a kisɛ kan k'a fɔ k'a baara jɔnjɔn filɛ nin ye. Sabula mun bɛ kɛ, baara bɛ di yɔrɔ minnu na, baara bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu na Falaye, n'a hakɛw yɛrɛ fɔra, n'i y'u jateminɛ, ani maa min bɛ wuli a baara nɔ ala a ka fɔ sini dɔrɔn ko sɔrɔdasi cɛta bɛ yen, i b'an ka bɔlɔn bɛɛ falen. Donc nin ye minisiri ka cadeau ye sɔgɔmada in na, sifinw ka minisiri Falaye, ko nin y'a jansa ye, k'a ka hakili to sifinnakaw olu la.